alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kan bagaw an baw bɛɛ fo dantɛ foli min na ka fɔ ko ni ka émission mandi ni y'o daminɛtɔ ye Mali Kunnafoni TV Jabarani kan n'o ye zikiri waati kan bagaw an bɛ yan nɔ o de kama an y'o de fɔ n ko zikiri ko a tɛna kɛ mɔgɔ si negela ye na tant que Mali Kunnafoni TV ale balolen don ayiwa kanubagaw bi ta in ko bɛ ye dɛ an ka waraba dɔ b'an bolo bi studio kɔnɔ bi ta tigɛ basi min na bi dɛsɛ sa ne y'o de fɔ don o don ne bɛ bɔ nouvelle kura de ka di aw ma wa aw ka question fana ka tila ka aw la satisfait a la cogoya min na ayiwa an tɛna kuma janya an ka belebelew b'an bolo ko mɛn da o ye mɛn tigila ye ayiwa an bɛ kuma d'u ma u k'u yɛrɛ fɔ an ni aw ye fɔlɔ aw bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ ninnu ka cogoya min na ne tɛ n'u tɔgɔ fɔ dɛ u yɛrɛ b'u tɔgɔ fɔ k'u jamu fɔ k'u bɔyɔrɔ fɔ ye ayiwa salamu alaikum karamɔgɔ wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh somɔgɔw baasi t'u la tɔɔrɔ si tɛ yen nɔ an bɛ Ala fo ok i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye alhamdulillah yani ka kuma min fɔlɔ ka Ala fo k'Ala barikada ka sɔli caya Alakira Muhamadu kan n'ale kun tɛ diɲɛ ti dan kiyama yɛrɛ kun tɛ kira min cira n'a kɛra danfɛnw ma hinɛ an bɛ sɔli belebeleba cɛ Aminata den Abudulahi den kan yani an k'an yɛrɛ fɔ an bɛ foli di lamɛnnikɛla bɛɛ ma fɛn bɛɛ sigilen don wagati la k'an lajɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ tanu ka bɛɛ barikada foli belebelebaw y'aw yɛrɛ ta ye Mali Kunnafoni jamakulu bɛɛ aw minnu sɔnna ka déplacer ka sɛgɛn anw nɔfɛ pour que an ka se ka na plateau kan ka kanubagaw ɲɛnajɛ foli belebelebaw yɛrɛ ta ye alhamdulillah ne d'aw balimakɛ n'aw denkɛ n'aw ka geribu Kalifa Keita Mali Bamakɔ Sabalibugu n fa ye Mamadu Keita ye n ba ye Babintu Danbele ani Batoma Danbele hakɛto b'o kan sɔli ala rasulila ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔla la ko ani kanubagaw ayiwa turu bɛna se Seyida ma salamu alaikum Seyida wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh somɔgɔw baasi tɛ alhamdulillah tɔɔrɔ si t'i la bi ta ye finesse ko ye sa ne yɛrɛ bɛna finesse kɛ kanubagaw mais ne de tɛ se kosɛbɛ ayi yɛrɛ bɛ belebele kɛ a kumana ko bɛ yen nɔ i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw i bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ i ka cogoya min alhamdulillah rabbil alamin ɲininkali in diyara n ye kojugu yani n ka foli kɛ n bɛ salamualeikum foli di an lamɛnbaga ni an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma nin sangani na k'u bɛɛ lajɛlen salamualeikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne de y'u balimamuso n'u ka kalanden ye an'u denmuso ye ko ni Fɔnba Segu fo Bamakɔ ka bɔ Umaru Fɔnba la ka bɔ Worikia Tarawele la ka bɔ Astan Tarawele la ok ayiwa kanubagaw aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan u y'u yɛrɛ fɔ ye Kalifa Keita ko ni Fɔnba nin ko in tɛ ja ne y'o de fɔ ne ka émission ne ka plateau kan ne tɛna muso ni muso ta bilen ne tɛna cɛ ni cɛ ta an bɛ to k'a sogin de walasa f'e ka to ka ci dɔrɔn ok ayiwa faamuyaliko ɲuman sɔrɔla la sɔni an ka kuma daminɛ komi émission yɛrɛ ye zikiri ye aw bɛ se ka kanumani fili cogoya min na pour que kanubagaw u yɛrɛ ka se ka content ka se ka fɛn in tɔ lagɛ cogoya min na nin kɔni n'a fɔ Mamadu Alakira Mamadu cɔmi i wele Alakira ko kiraba Muhammadu i ka di ne ye anw don Mamadu ye o de digira anw na kiraba Muhammadu i ka d'anw ye kalandenw Mamadu ye o de digira na he kiraba Muhammadu i ka di ne ye mɛ ne don Mamadu ye o de digira na kiraba Muhammadu i ka d'anw ye k'anw don Mamadu ye o de digira na la ilaha illallah i ka di ne ye kalanden ni Mamadu ye o de digira na Mamadu Rasulullah i ka di ne ye Kalifa Mamadu ye o de digira na ni ne tun ye Muhammadu ye dunuya ne kalena Baduru kɛlɛ ti kɛ n kɔ ni ne tun ye Rasulu ye dunuya ne kalena Ugudu kɛlɛ ti kɛ jeli bɔra nabi ɲuman na Ala Kalifa Mamadu ye o de digira na ko kiraba Muhammadu i ka d'anw ye
Ando mama do ye ode digirana. Ni ando. Wa ni ando ngai. Sigatala. Adigira ne rala de ne mai. Adigira ne rala de. Ne miri kuma ne nyajire bi wo. Kunji mene la ne mai. Okay kan wago. Ujara. Aiwa sa amnanga babuda mne. Khalifa zigiru. Khalifa yere bisika zigiru korofo anam flel bagoya. Alhamdulillah rabbil alamin. No question jaranye ko jugu. Koro rete zigiru la ala ko suma ko. Niko zigiri dore ko ala ko suma. Zigiri ani kalan dongili olle bitani nyoko ni ngali chabi oye. Okay famiyali ko nyuma sorolola. Okay koni Naam. Zigiru ala ko suma munde nana daliye ka ke dongili fo owada awake dongili. Bon na fara zikuru ala ko suma do on nana kana ke dongili. Ibaro monu be azikuru ke na kadiye i se ka kɔlɔsi ta i b'i ka zikiru kɛ n'a ka di ye i b'i ka zikiru k'i da la mais mɔgɔ minnu fana b'a ta k'a kɛ dɔnkili ye bɛɛ ni dɔnfɛn ni se fɛn de don ala ka danni na quoi donc minnu b'a kɛ kuma ye anw nɛn yɛlɛma cogo de bɛ se ka kuma ni yɛlɛma k'a kɛ dɔnkili ye yalasa a bɛ se ka nisɔndiya fana don lamɛnbagaw ni kanubagaw la cogoya min na. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔli la. Khalifa mun de Khalifa la motiver ka se ka don zikirida la mun de nana n'a ye? Alhamdulillahi rabbil alamin. O ɲininkali fɛnɛ diyara n ye kojugu. Don dɔ ne yɛrɛ de n sigi k'an miiri n ko ne ko n bɛ alakira fɛ. Finalement fo ne ka fɛn dɔ kɛ n'anw sera kiyama n bɛ se ka taa min yira ala la ne ye n kɛ ka kira Muhamadu kosɔn. O de y'a nana n'a ye ka ne yɛrɛ motiver ka don studio la ka dɔnkiliw da alakira la et puis ka don zikirida yɛrɛ la hakilina nana ne la parce que ko lahara bɛɛ ka baara bɛ taa yira ala la. Ni ye baara ɲuman kɛ a bɛ taa yira, ni ye baara jugu kɛ a bɛ taa yira. Bon ne yɛrɛ de n sigi k'an miiri an dun bɛ diɲɛ laban tile min na ni kira kanu tɛ mɔgɔ caman tila man di lahara dɛ. O de y'a to ne yɛrɛ fɛnɛ ye n ka base kɛ kira kanu ye ka sɔrɔ ka kira mankutu ka silamɛw nisɔndiya ne ye. Lala silamɛw na nisɔndiya min sɔrɔ ni ne ka kumakan ye o na kɛ sababu ye ka dɔw tubi k'u bila kira kanuni na ka wale jugu dabila ka kɛ wale ɲumankɛla ye. O hakilina ne nana ne donna zikirida la hakɛto b'o ka sɔli ala rasuli. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔli la. Koni dɔnkilidala bɛ konu ka du kɔnɔ. Bon i ka nin ɲininkali in diyara n ye kojugu. Ne bɛ se k'a fɔ dɔnkilidala min bɛ anw ka du kɔnɔ o bɛ taa sɔrɔ fo ne mamuso la. Ne fa woloba ale tun ye seguka ye ka segin Zumara. Ale tun bɛ bamanan dɔnkili ninnu de da. O wagati ninnu y'a sɔrɔ kasɛti ko ninnu tɛ yen nɔ enregistrement ninnu fanga tun ka dɔgɔ kosɛbɛ puisque ne yɛrɛ m'a ye ɲɛna k'a bugunatigɛ dɔn mais ala k'ale la ɲɛ di donc ne yɛrɛ nana don art kɔnɔna la n bɛ ka nin kɛ n tɛnɛmuso de nana fɔ n ma don dɔ la a ko tiɲɛ lankolon tɛ i fa woloba fana kun n'a kun ye dɔnkili da tellement a kan ka di dɔnkilida la o tiɲɛ de nana falen e la tantɔn donc tiɲɛ mana kɛ togo togo k'a bɛ na yɔrɔ dɔ la. O fana ɲɛna ko ni mais est ce que o kun ye bamanan dɔnkilidala ye e donni zikiri dɔnkilida la a ma kɛ problème ye i ka famille na kɔni? Bon ne donnen ne bɛ se k'a fɔ ne ye problème dɔɔni sɔrɔ a la n'o kɛra n yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ka côté ye dɔɔni. Bon a kun gɛlɛyara ale ma mais an bɛ don min na i ko bi a yɛrɛ ye faamuyali sɔrɔ a la parce que a y'a dɔn ale yɛrɛ masa kun y'a kɛbaga ye bon ala nana ale den k'a ye donc kow nana sira fɛ quoi a yɛrɛ y'a faamu a bɛ cogo min na o la. Ok faamuyali sɔrɔli la. Hali bi koni ani koni bɛ ɲɔgɔn bolo koni i bɛ don zikirida la waati min a y'a sɔrɔ i furulen kun don wa? Ayi ne bɛ don kuma min a y'a sɔrɔ n furulen tɛ. Donc i cɛ y'i ta k'i to zikirida la mais sisan filɛ waati min na a ma problème don i ka zikirida kɔni na? Non a ma basi fosi don n ka baara la. A ma basi don a la? Yanni n ka furu n kun b'a kɛ cogo min n furulen o cogoya kelen de don a ma problème fosi k'a la. Ok kuma na an bɛ tɛgɛrɛ fɔ ale ɲɛna. Ok k'a fo fana kuma na ko bɛ yen dɛ. Ok Khalifa belebele
Sabalibugu ka kalifa kalifa o fana doi o fana de ko kabagu bitay ma nogane kalifa namu o yoroni mana anti o yoroni anto yoro fo doni an ka tɛmɛ o kan an ka tawo ga inshallah OK mais kalifa donné zikiri dala kalifa ye problème jumɛn sɔrɔ u ka a ka quartier la ana ka quartier kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ zikiri dala bon alhamdulillah ma problème ba sɔrɔ an ka quartier la ka sɔrɔ ko mɔgɔ dɔ de ye problème wuli kula no mɔgɔ ma problème wuli a daminɛ musokɔrɔba de tun b'a faamu dɔɔni ale tun ko dɔnkili da filɛ ko fɛn baara tɛ ale de tun bɛ to k'o fɔ n k'a ka d'ale n ka nin kɛ mais finalement yana ka fatu wagatiw yɛrɛ cɛ faamu dɔw sɔrɔla la a ye to ko ni bɛ kɛ min ye k'ala k'an ko ye k'a bɛ dugawu kɛ ka d'a kan ni musokɔrɔba ka côté kɔni tɛ ma gɛlɛya sɔrɔ a la parce que an bɛ kɔrɔbaya wagati o y'a sɔrɔ levier taɲana bon musokɔrɔba de tun bɛ yen mɔgɔ si ma problème kɔni don a la quartier kɔnɔ mɔgɔ ma problème don a la quartier kɔnɔ nka kalifa i ka quartier la Sabalibugu zikiri dala dɔ bɛ yen an tɛna tɔgɔ fɔ kɛ dɛ o fana ye cɛ ye kalifa ni o cɛ bɛ cogo di quartier la parce que a mana mɔgɔninfin mana kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ dɔ b'i fɛ dɔ t'i fɛ o fana bɛ i b'a sɔrɔ dɔ b'o fɛ dɔ t'o fɛ mais quartier la e ni o cɛ cɛlamɔgɔ de don e n'o cɛ bɛ cogo di aw ka quartier la bon an ka quartier la zikiri dala cɛ baden de bɛ Sabalibugu cɛ baden a ka can kojugu a ka can kojugu bon kabiri ala kɔni ye ne dan problème tɛ ne ni zikiri dala yɛrɛ cɛ Mali kɔnɔ problème ma deli ka don ne ni zikiri dala yɛrɛ cɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ zikiri dala yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ bɛ maloya kɛlɛ yɛrɛ la fɔlɔ OK bravo alhamdulillah OK faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la hali bi ani kalifa bɛ ɲɔgɔn na siga t'a la kalifa an y'a ye i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ i ye artiste dɔ fasada Maramba kalifa ye mun ye kalifa la bila ka Maramba fasada lien dɔ bɛ kalifa ni Maramba cɛ wa u kanu bolo de ma a y'a fasada ni ɲininkali in diyara ne kojugu kojugu diɲɛnatigɛ la bamananw b'a fɔ ko ni kanu y'a faga ma dufa de kabiri ala ye ne dan ne tun tɛ Maramba finya dɔn t'a jɛnya dɔn a ka bon wa a ka jan wa a ka surun ne tun t'a dɔn mais n'i ye fɛn min kanu dɔrɔn i bɛ taama o nɔfɛ don kelen de ne sigi ten dɔrɔn a jiginna ne kɔnɔ dɔrɔn ka Maramba fasada parce que a ko ka di n ye bon ala kɛ ne wulila ne donna studio la ka son bɔ ka ci Maramba ka mɔgɔ ma hali ne m'a ka numéro ɲini kelen ka tila ka clip kɛ ka tila ka son wɛrɛ bɔ Maramba la tuguni fo son 2 a sɔrɔ ne n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye me bali mina don kelen a ye n wele ko min ko n bɛ studio la ko n'a sɔrɔ ni bɛ se k'a sɔrɔ a ka so o don de kɛra siɲɛ fɔlɔ ye ne ni Maramba ka ɲɔgɔn ye a don an taara a ye girimanba di yan ko mais k'a b'a ɲini fɛ n kana n'a fɔ danfɛn ye dugukolo kan ale y'a di ne ma ala kama ne y'ale kanu ala min kama ale fana y'a di ne ma ala kama ten o don ne ko tiɲɛna ko ni muso ye hɔrɔn ye hali k'a t'a fɛ k'a kuma ka fɔ arajo la kuma tɛ n k'a publier wari di an ye wari minɛ tigɛ kɔnɔ n t'a dɔn bɛna kɛ cogo cogo n Maramba n ka ala kama to n k'a fɔ k'a bɛ n deli ko n kana n'a fɔ bon tiɲɛna halisa o kanu de b'an ni ɲɔgɔn cɛ et puis hali o don bɔlen kɔfɛ fo bi ne ma taa Maramba fɛ yen parce que ne bɛ siran kuma bɛɛ i kanubaga ka gɛrɛ a la fɛn dɔ kana taa dɔn ni ɲɔgɔn cɛ a ka taa kɛ problème ye o de kama hali sisan ne ni Maramba cɛla an ka di bon problème tɛ o de kuma tiɲɛ OK faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la Maramba fasa in dali a bɛɛ b'a dɔn girigara min bɛ an ka Maliba in kɔnɔna na yan nɔ kalifa ye kiritigi jumɛn sɔrɔ dɔnkili in na ani a ye mɔgɔ ka kontan jumɛn sɔrɔ dɔnkili in kɔnɔna na bon mɔgɔ kɛra cogo cogo i ka di dɔ ye man di dɔ ye mais n'a fɔ girigara min bɛ yen an ma se k'o faamu parce que ne taara ko girigara dɔ bɛ yen i n'a fɔ sisan an bɛ waati min na i ko sisan Bigini fanu bɛ yen Maramba fanu bɛ yen an b'a bɛɛ fɔ réseau sanfɛla de don Maramba fanu bɛ yen nɔ mais kalifa kɛlen ka Maramba fasada est-ce que
kalifa ye kumakan kolon sɔrɔ parla bigini ka fanu fɛ. Wallahi ne ma kumakan kolon sɔrɔ fansi fɛ. Dɔw de bɛ n féliciter bon ko kɛra cogo cogo bɔra ɲɛ n'a fɔ n y'a f'i ye ti jaabe dɔw fana bɛna f'i ye mun ye bila la dɔw fana bɛ commentaire kolon kɛ bɔ ne bolo olu tɛ kojugu ye mais k'a fɔ ko ne ye problème dɔ de sɔrɔ dɔ ka côté fɛ ne ma problème sɔrɔ dɔ ka côté fɛ parce que o tɛ ne ɲɛ sira la ne yɛrɛ b'a dɔn ne ka mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ wɛrɛw fasa da ne yɛrɛ n ka kalanden dɔw bila k'a kɛr'u kɛ k'a laminɛliw kɛ a tɛ ne ɲɛ sira la parce que kɛlɛ tɛ ne n'u ɲɔgɔn cɛ u ni ne ma se ɲɔgɔn ma ne yɛrɛ tɛna se ɲɔgɔn ma parce que an tɛ ɲɔgɔn sira la bɛɛ n'i kanubaga de don ɲɛ tɛ ne bɛ diɲɛ bɛɛ fɛ mais mɔgɔ kɛra cogo cogo hali den hali ni den 100 de b'i bolo i bɛ taa sɔrɔ kelen b'a la min fana ka di ye ka tɛmɛ den tɔw bɛɛ kan o de ye ne ka taa sira ye ɲɛ tɛ kɛlɛ tɛ ne ni danfɛn cɛ k'a fɔ ko dɔ juguya bɛ ne kɔnɔ walima ne ye dɔnkili da ka dɔ kɛ cogo dɔ la o tɛ ne ka ɲɛnamaya yɔrɔ kɔnɔ na mais min kɔni ka di n ye o ye maramba de ka di n ye a dɔnkili da cogo de ka di n ye inshallah faamuyali ko ɲuman sɔrɔl'o la ko ni finesse ko ni an ye e fana ka dɔnkili kelen ta i n'a fɔ fanjini fasa ko ni ka fanjini fasa in dalila ko ni ye tɔgɔ sɔrɔ a la fanjini fasa dalila ye tɔgɔ sɔrɔ a la alhamdulillah ne b'a fɔ n ye tɔgɔ dɔ sɔrɔ a dalila mais n b'a da dɔɔni kelen min ɲɛma n tun b'a da tɔgɔ ɲini sira kama a dara ala de kama mais fanjini fasa in bɛ da waati min na a y'a sɔrɔ fanjini tun bɛ yen wa ou a tun tɛ a y'a sɔrɔ a tɛ balo la fanjini komi an b'a ɲɛ b'a la aw fana aw bɛɛ bɛ u ka cercle in kɔnɔna na fanjini fasa dalila fanjini a somɔgɔw est-ce que o de la ka ko ni wele ka se ka a la féliciter dɔnkili na bon n b'a fɔ a somɔgɔ dɔ sera ka sɔrɔ k'an la féliciter o la n'o ye a balimamuso dɔ ye Bahumu Hayidara ale ye na féliciter a la bon a ka fans club dɔ fana sigilen don a salen kɔfɛ olu y'o club in sigi a ye san o san u b'a ta sibila kɛ a tɔgɔ la Palais de la Culture la donc olu mɔgɔw fana ye a dɔn kosɛbɛ n ye fanjini fasa in dale la kosɛbɛ u b'a fɔ ma ko fans club de Fanjini Hayidara ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ olu la ayiwa ne tɛna kuma ne b'a fɔ ɲɛna aw ka voix dumanba in a k'o bila question dɔ bɛ ne bolo question in ka giri dɔɔni dɛ n'an bɔra voix in na an bɛna question in ka giri dɔɔni donc an b'a zen ta daminɛ ko nin na ko ni a b'aw jɛ ka voix dumanba in bila kanubagaw ka se ka nisɔndiya cogoya min na Ayetonga Muhammadu tanu fo sabula alakira kadinye Ayetonga Muhammadu tanu fo sabula alakira kadinye La ilaha illallah Muhammadu rasulullah mikuma alakira kelena sabula alakira kadinye Ayetonga Muhammadu tanu fo sabula alakira kadinye Ngone bina Muhammadu ele bamina tadinye Muhammadu nyogonte Abula idinye alakira nyogonte Sorona litiki Muhammadu nyogonte alakira Muhammadu nyogonte Ayetonga Muhammadu tanu fo sabula alakira kadinye Ngone bina Muhammadu ele Muhammadu nyogonte alakira nyogonte Muhammadu kanu nebi kira weleta namo alakira Muhammadu kadinye Ayetonga Muhammadu tanu fo sabula alakira kadinye koni kara fama alafe ne bana Muhammadu la wallahi kanu koni umasabati namo ode kama koni fama jorabi mekuma Muhammadu kelena Ayetonga Muhammadu tanu fo sabula alakira kadinye sangolo da nabi isababu dugolo fensena ira sababu banjibi woyola oji ubi woyola
kira sabula Tabi'un da nabi kira sabula meleke ube dana ni kira sabuye hayetunga Muhammadu tanumfo sabula ala kira kadinye Akone bina arasulu tanumfo sabula Muhammadu kadi tegere jara go jugo jara yere di Mamadou Kada bela jalili gatola fini tesilame anyo fode awo okay o jara alhamdulillah aywa amina nga keshana Khalifa koni aywa ne ma fode mako de ya fo ko nga kesha nyiningali ke ko Khalifa ni koni ko o cela bi cogo jumɛn la parce que ko a ko sen daga famuya quoi Khalifa ni koni cela a kuma ka ca donc an fɛ Khalifa ni koni u cela bi cogoya mina ka se ka fɔ ɲiningali kɛbagaw ye u bɛ se ka famuya cogoya mina alhamdulillah o jara nye ko jugu ne ɲiningali jara nye kosɛbɛ ni koni cela ala yɛrɛ de b'a dɔn ni koni cela mi ni koni ɲɔgɔn dɔ ɲina san 10 ani kɔ de kabira mi kalan na wagati min o sɔrɔ 7 man do wali 8 man la komi an tɛ sɔn kalan ma olu tɛmɛna na kalan na a kun bɛ bɔ a kilasi kɔnɔ o sɔrɔ dɔnkilila ko fa b'an fila bɛɛ la a bɛna ne sama ka bɔ kilasi kɔnɔ an bɛ taa ɲɛnajɛyɔrɔ la fo ne kun bɛ perese jeudi ka se o jeudi ko nana diya ne yɛrɛ kun fɛ kɔɲɔ bɛ yen jeudi o ɲɛnajɛ tɛ yen jeudi ne bɛ taa so bon ni bi cɛ n'i ko k'i b'a calculer fɛn fɛn san 10 ani 6 ko san 15 san 17 ko a b'o bɔ bon jɛ min daminɛla ala kama san 10 ni kɔ halisa olu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ i n'a dɔn ni ala ko tɛ foyi tɛ se k'o kɛ bon ne ni kɔni ka ko bɛɛ filɛ ni ɲɛkɔrɔ ni y'a bɛɛ ye siga t'a la ne ma se ka sɔn ni yɔrɔnin ma koni e fana ka dɔ fɔ ne ɲɛna ne bɛ se ka min bɛɛ alhamdulillah ni ɲiningali jara ne yɛrɛ ye kojugu i n'a fɔ Khalifa y'a f'i ye cogo min na o kelen de don depuis ni an bɛ ekɔlidenya la an bɛ ɲɔgɔn bolo fo ka n'ale kɛ ka furu kɛ ne yɛrɛ fana ye furu kɛ fo bi o kelen de don o bɛ ɲɔgɔn bolo Khalifa ye ne yɛrɛ ka homme de confiance di problème mana ne yɛrɛ sɔrɔ cogo o cogo ne hakili bɛ mɔgɔ fɔlɔ min ye k'a fɔ a ye n'a bɛ se ka ne bila sira ɲuman kan ka idée ɲuman di ne ma ale de don o ye Khalifa de kanubagaw aw sɔnna aw sɔnna ni question ye kanubagaw kuma tilennen don ok mais Khalifa e ni ko ni ka ɲɔgɔn dɔn Khalifa ye furu kɛ alhamdulillah ne ni ko ni ɲɔgɔn dɔn a mɛnna a sɔrɔ ma furu kɛ o kɔfɛ n ye furu kɛ bon i n'a fɔ ko ni yɛrɛ y'a f'i ye cogo min ni hali sisan ni problème tɛmɛna ne ni muso ɲɔgɔn cɛ a bɛ mɔgɔ fɔlɔ min fana wele ko nin de hali sisan n bɛ yɔrɔ min ye n muso fɔlɔ parce que an bɛ don min na ko bi fila bɛ n bolo Khalifa i y'a faamu Khalifa bari ma nɔgɔ bon ala ko don quoi Khalifa ka kuma do ko jagɛlɛya ko cɛ min bɛ muso fila ta ko k'i to luwanse la k'o de ye jagɛlɛya ye Khalifa o tɛ kɔni bon an tɛmɛn'o niveau kan dɔɔni parce que muso kelen kɔni bɛ luwanse la fɔlɔ pour le moment parce que n bɛ ka n ka so jɔ pour que u fila bɛɛ bɛ se ka yɛlɛma du kɔnɔ ni wagati la bon halisa ni problème nana ne ka du kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ fɔlɔ ka mɔgɔ min wele karisa kun b'i ka muso fɛ o ye kɔni de bon an dun ye ɲɔgɔn dɔn a mɛnna sɔrɔ ne ma muso in furu bon fo ka n'a kɛ muso in nana furu o kɔfɛ muso wɛrɛw ka tila ka na furu o kɔfɛ o n'a ta hali sisan n bɛ yɔrɔ min ni problème nana ne ka foyer kɔnɔ ni bɛ se ka parce que kuma dɔ la i b'a dɔn ɲini nɛn bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ puis fɛn dɔ ka di i muso ka fɛn dɔ k'i ye n'a ma se k'a kɛ a hakili ma se k'a faamu ne b'ale de wele ni danaya mɔgɔ fɛnɛ bɛ ne bolo dugukolo kan o ye ale de ye bon en tant que mɔgɔ danaya mɔgɔ bɛna tila ka taa mun de fɔ tuguni k'i bɛna to
kuma dɔ bɛ kuma dɔ fɔ a bɛ ne yɛrɛ kamana gan quoi Ama kuma min nɔgɔn yɛrɛ dɛ. se ka imaginer kunkolo la dɛ A ma o nɔgɔn t'olu dɛ. le ta k'o fɔ parce que kuma dɔ a Ɲɛnɛ ne yɛrɛ kɔni dabali banna ko la. wala tiɲɛ na a bɛ ne yɛrɛ degun quoi mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ deli ka nin kuma fɔ ne y'a fɔ ne bɛ yɛlɛ de quoi a ma hadamaden cɛ ni muso se ka ja diɲɛ kɔnɔ ni ko wɛrɛ t'aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ cɛ ni muso se ka teriya kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bilen o banna de yan bi ma ba mali bɛ kɔnɔ n'i y'o kɛ kɔni an tɛmɛna ye dɛ. ne yɛrɛ kɔni diɲɛ kɔnɔ ne tɛ mɔgɔ la dugukolo kan ne dalen bɛ mɔgɔ min na ka ko nin bɔ kabako et puis n sɔnnen tɛ mɔgɔ ye dugukolo kan bɛ ka ko nin bɔ a sira bɛɛ kan jogo sira kan ladiriya kan danaya kan hɔrɔnya la fonisiriya la ne ma mɔgɔ yɛrɛ dugukolo kan min bɛna fɔ ko ni ɲɔgɔn diɲɛ kɔnɔ ne m'o ye ala ko nin de ko nin bon puis bamananw ɲuman kuma bɛɛ n'a fɔ don i bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ bi de y'a fɔ don ye a ka se k'a fɔ don tɛmɛna an ye fɛn caman fɔ an bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn ye dogow la an bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn kɛnɛw kan min bɛ se ka fɔ ani min tɛ se ka fɔ alhamdulilayi k'a fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'i yɛrɛ lafiya an bɛ don min na ko bi ala ko kira ko an b'o dɔrɔn de la an tɛ se ka m'an da don manamana ko dɔw la bilen alhamdulilayi ok ayiwa kanubagaw n b'a dɔn a ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin question in kan kɔni ayiwa a bɛɛ fɔlen filɛ ko mɛn da o ye mɛn tigila ye u yɛrɛ y'a bɛɛ fɔ k'a ban ye ayiwa kuma tɛ nin kɔfɛ dɛ hali bi ala ka aw ka bɛn ala ka sinsin ala ka na nafigi dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ok ko nin ka sigida la ko nin ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka dɔnkilida kɔnɔna na bon ne ka sigida la ne ma gɛlɛyaba sɔrɔ ne ka sigida la mɔgɔw bɛ n fɛ n cɛlakaw bɛ n fɛ ni n ka dɔnkilida ye ale ko n bɛ taa arajo la n bɛ taa teleso la fo n burankɛ yɛrɛ b'a fɔ ko nin a bɛ kɛ direct de la ou bien n'a y'a kɛ kɔfɛ a bɛ tila ka bɔ de a bɛ kɛ cogo min i b'a fɔ n ye n b'a bɛɛ fɔ a ye wa a yɛrɛ b'a bɛɛ suit komi ala y'anw kɛ muso ye an ye diaspora musow ye bon anw cɛw tɛ yan nɔ i m'a ye bon n ka famille bɛɛ kɛra n fɛ n cɛlakaw bɛɛ kɛra n fɛ nimɔgɔninw kansinamusow burankɛ buramuso vraiment bɛɛ n ka baara kanu sigida la n ma walayi n ma gɛlɛya sɔrɔ ok an b'u bɛɛ lajɛlen fo ok kalifa komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ kalifa ni zigiridala tɔ wɛrɛw aw bɛ jɛ aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min tɛ i yɛrɛ ko mali kɔnɔna bɛɛ ko conflit t'aw ni ɲɔgɔn cɛ mais est ce que kalifa ni zigiridala mɔgɔ wɛrɛw aw jɛra ka groupe dɔnkili da bon ni dɔw kɔni jɛra k'a da mais o tɛ n t'a dɔn n t'a dɔn ka mɛn groupe sugu min ma i n'a fɔ sisan aw caman ye jɛra ka dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ an caman delila ka dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ min na o kɛra ko ni yɛrɛ ka mariage la n donna studio la ka dɔnkili dɔ bɔ bon la n ye dɔnkilidala caman fara n kan zigiridala b'a la balanifɔla b'a la jeli dɔnkilidalaw b'a la artiste wɛrɛw b'a la n'olu bɛɛ fara an bɛ fɛn fɛn mɔgɔ tan ni dɔɔnin an b'o bɔ o la o kɔfɛ ni zigiridala fila fɛnɛ ye dɔnkili da ka di ɲɔgɔn ma o kɔfɛ hali n ka zigiridala dɔ bɛ Abidjan n'ale fɛnɛ bɛ ka dɔnkili wɛrɛw da ɲɔgɔn fɛ ok inshallah faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la ko ni an bɛ waati min na i ko sisan ko ni yɛrɛ a kɛmɛ dankɔrɔba ye dɛ an bɛ kalandenso la hali bi fɔlɔ hali bi mais an bɛ waati min na sisan kalandenw bɛ ko ni yɛrɛ bolo alhamdulilayi kalandenw bɛ ko ni dalen d'u la ko ni ne ma taa ni kɛnɛ in kan ko ni mɔgɔ bɛ ne bolo minnu bɛ taa u bɛ taa ka taa ko ni kunna wolo o mɔgɔ caman de bɛ an bɛ don min na i ko bi ala barika la ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla mais ko ni est ce que ko ni bɛ i n'a fɔ sisan ne ka taa n ka kɔɲɔ ko fɔ ko ni ɲɛna ko n ka kɔɲɔ bɛ n bolo kɔɲɔ bɛna kɛ ko ni kana ka n'a ɲɛnajɛ kɛ ne ni ko ni ye prix fɔ ko ni ye ne ka avance minɛ ko ni ma ye est ce que o bɛ ko ni ka baara la i ka nin ɲininkali in diyara n ye kojugu parce que bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko tigatoli kelen mana ye tigɛ tɔw la dɔrɔn a bɛ tɔw mangoya quoi o ye tiɲɛ sinon o t'anw ka baara ye kabini ne kɛra artiste depuis n bɛ kalandenya na n karamɔgɔ kɔ fo ka n'a kɛ n bɛ yɛrɛ ɲɛ baara la bi ne ka baara to ye ok n'i ka avance di ne ma le milliardaire de nana tant que ne ye layidu di de ma ne t'i janfa a mɔgɔ tɛ ne y'a kɛ min na fɔlɔ ok puisque ni m'i passion en tant qu'artiste a bɛ dɔ bɔ i yɛrɛ de ka carrière la quoi o ye tiɲɛ puisque e y'a kɛ mɔgɔ min na a tɛ confiance da i ka siɲɛ wɛrɛ donc a bɛ dɔ bɔ i ka fɛn na i kanu na mɔgɔw yɔrɔ a ma o ye tiɲɛ ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la
Comme émission ka se a kuncɛli yɔrɔ ma. Conseil jumɛn bɛ kalifa bolo k'a fɔ zikiridala denmisɛnninw tɔw ye u bɛ se ka zikiri ko ta ba la cogoya min na? Alhamdulillah kumakan kelen dɔrɔn k'a f'u ɲɛna hadamaden tɛ kɛ foyi ye yɛrɛ kɔ. N'i y'a mɛn bi sera kunun de tɛmɛna sisan denmisɛnnin caman yɛrɛ fɛnɛ ka teli. Dɔw yɛrɛ b'i wele karisa n bɛ fɛ n den ka kalandenya k'i bolo a bɛ taa parce que ne yɛrɛ bɛ taa mɔgɔw wari la ne ko bon don min an bɛ don a la an t'a dɔn ko wari bɛ sɔrɔ a la. Bilahi a bɛ taa ɲɛnajɛyɔrɔ la kuma dɔ bɛ na a bɛ minɛn bila bɔ kɔ don a bɛ taa so de ka n'a daminɛ 50 la ka taa 100 la ka taa 200 la ne yɛrɛ bɛ kalandenya dabila wagati o b'a sɔrɔ a bɛ 400 de la mais bi kalanden bɛ n'i kɔ bi n'a taara ɲɛnajɛyɔrɔ la i nɔfɛ n'i ma wari d'a ma a b'a fɔ k'ale tɛ taa ɲɛ n'Ala ma jan o y'a ka nali bannen o b'a sɔrɔ fɔlɔ yanni i ka taa kɔnyɔrɔ la o b'a sɔrɔ i sera fɔli la de fɔlɔ yanni i ka taa kɔnyɔrɔ la o b'a sɔrɔ i sera dɔnkilida la de mais sisan min bɛ se o min tɛ se o bɛɛ b'i cɛ k'i ka taa dɔnkilida yɔrɔ la i mana taa fɛnɛ i mana na tuguni i bɛ fɛ ka sara sisan karamɔgɔ de bɛ kalanden sara sɔrɔ fɔlɔ kalandenw de tun bɛ karamɔgɔ sara o de la denmisɛnninw k'a faamu k'a fɔ ko in tɛ tile kelen ko ye n'i peresera i bɛ sira jugu tɛ an ka taa dɔɔnin dɔɔnin an ka hakili bila walew ɲɛma n'o kɛra an bɛɛ bɛ lafiya inshallah faamuyali ko ɲuman sɔrɔla ko nin conseil jumɛn b'i yɛrɛ bolo k'a fɔ zikiridala denmisɛnninw ye u bɛ se k'a ta ba la cogoya min na? Bon alhamdulilayi conseil min bɛ ne bolo ka fara kalifata in kan ka f'u ye kuma bɛɛ ye kuma kelen de mɔgɔninfin kana don ko dɔ la k'i jigi da fɛn dɔ ka suma n'i m'a sɔrɔ a bɛ kɛ déception ye ma quoi. O ye tiɲɛ. Donc don ko la a bil'i kun na tant que i nana kalandenya la bɛɛ b'a dɔn kalandenya kɔfɛ n'a yɛrɛ siri i bolo kɔfɛ i bɛna ɲɛ dɔ sɔrɔ mais kalandenya kuma tɛ k'i jigi da fɛn kan n'i y'a fila confondu dɔrɔn dɔ b'i jɛ. O ye tiɲɛ. Imagine ne ye wari kanu yɛrɛ karamɔgɔ la n'a ye wari d'e ma n'a ma sɔn k'a kɔnɔnajɛya ye donc dɔ bɛ taa k'i to quoi. Donc n'i nana kalandenya la dɔrɔn i ka kalandenya taabolo kɛ. O ye tiɲɛ. Bon n yɛrɛ artiste ɲɔgɔnw k'a f'u ye an ka baara kɔnɔna na toujours bɛn artistes ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn fosi tɛ bɛn bɔ ni bɛn ma fɛn min dilan an ni ɲɔgɔn cɛ en tant que artiste puisque anw de ye mɔgɔ wɛrɛw ka bɛnbaliya fura ye n'a fɔra k'anw minnu ye artiste ye n'anw bɛ lamɛn mɔgɔw bɛ se ka conseil sɔrɔ ni anw ye ka faamuyali ɲɛnamaw sɔrɔ ni anw ye anw yɛrɛ fana bɛnnen tɛ ka bon hakili ma kojugu donc toujours ne bɛ min fɔ o ye an ka bɛn an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ zikiridala o jeli o artiste wɛrɛw fɛn fɛn tant que ye artiste an bɛɛ de ye kelen n'i ko anw bɛɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulun kelen de kɔnɔ quoi parce que an bɛɛ bɛ baara kelen de sira kan donc o de ladilikan bɛ ne bolo ka di ɲɔgɔn. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la sisan Kalifa folikan bɛ Kalifa bolo Kalifa bɛ se k'o fɔ a kanumɔgɔw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Alhamdulillah an b'an kanubagaw fo diɲɛ fantan naani bɛɛ k'a f'u ye dɔrɔn ko sarati kanu na kanu kɔ u b'an fɛ cogo min an yɛrɛ b'u fɛ ten ka tɛmɛ u ta kan mɔgɔ de t'i kanubaga sara sɔrɔ et puis mɔgɔ tɛ se k'i kanubaga bɛɛ ye mais u k'a dɔn k'a fɔ en tant que u y'a miiri dɔrɔn ko bi anw fɛ u yɛrɛ k'a dɔn k'an dusukun b'u ka bila la an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ barikada fɛn bɛ k'an dɛmɛ seko ni damayira la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ tanu ka barikada ala kana an kɛ u ma fitiriwale et puis ala kana u ka kanu nɔgɔ ala kana nɔgɔ an yɛrɛ fan fɛ kira n'a somɔgɔw kama sɔli ala rasuli. Kalifa bɛ sɔrɔ numéro min na Kalifa bɛ se k'o di kanubagaw ma fana. Alhamdulillah ni mɔgɔ bɛ ne la dɔrɔn 75 indicatif kɔfɛ 00223 75 52 61 09. Ok faamuyali ko ɲuman o sɔrɔla la ko ni folikan min bɛ ko ni yɛrɛ bolo k'a fɔ a kanubagaw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka tila k'a ka nɛgɛjuru sira bila ko ni o ye sɔrɔ min na n'i y'a kɛ tin ko ni sina k'a ta ten. Alhamdulilayi ne bɛ lamɛnbaga cɛman ani musoman bɛɛ lajɛlen fo ni sanga in na ka masa ɲumanw fo ka foli bila an yɛrɛ furu yɔrɔ ye k'an yɛrɛ furu cɛ ɲumanw fo yan fo Europe jamana kan k'a ka foli bɛ nin kɛnɛ in kan n'i y'a mɛn artiste i bɛ kuma bɛɛ cucu i bɛ dɔnkili da kuma bɛɛ ka perese sɔnkɔrɔbɔ la mɔgɔ de bɛ min b'i lamɛn o de bɛ courage don i la donc an kanubagaw an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ olu foli la kosɛbɛ kosɛbɛ olu de bɛ courage di anw artiste ma donc foli belebeleba olu ta ye n bɛ foli bila kunnafoli TV mɔgɔw yɛrɛ
ka foli belebele d'aw ma aw ni ce aw ka cɛsiri baara la ya rabi a ka d'aw ye teleso in ka taa cogo min na ala k'a kɛ aw sago ye ya rabi aw ka se ka jamanadenw ɲɛnajɛ u sago n'u dungɔn na cogoya min na ala k'aw ka tele yiriwa k'a kɛ samala ya rabi wa o kɔfɛ ne bɛ sɔrɔ téléphone numéro min na o ye 73 11 46 41 ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔlo la ayiwa sɔni an ka kun cɛ a bɛ diyo sanaka an b'a kun cɛ ni dumanba de sa jɔn m'a daminɛ a b'a daminɛ ayiwa a k'a daminɛ ko la ilaha illallah la ilaha illallah ilala dante alala lela ilala lela ilala lela ilala dante alala oh la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah lela ilala lela ilala lela ilala dante alala iye famala kanu baune bi baro folo famala dante alala kanu baune bi baro folo jabaru alala ala dunga kisi kaun kisi shitane toroma nabi soli kiraka bambina tare muhammadu ka anga soli kiraka abdullahi de arasuluka o la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha ala kira kanu ma baro kamme pomala kuninda la ilaha illallah kuna foni tebe yo ama baro kamme khalifa kitada la ilaha illallah hami kullo janina ala kira kanu mo jama kulula la ilaha illallah ni yesinsi alala mi soli chaya ko muhammadu ka la ilaha illallah shekene hamala hamaula hamaula la ilaha illallah sanjalo wolo de ami bonya seki hamalama la ilaha illallah bajalo wolo de ami tanu seki hamalama la ilaha illallah ni dafa hamalama mi barika da siri fike la ilaha illallah husumani sherifu madani de yafa konoma la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah dante Allah Khalifa anga folila setengini shewa la ilaha Sigiri Khalifa foliga di alima terima la ilaha Sigiri Khalifa anga folila se animatrisima la ilaha Sigiri Khalifa wa foliga ke kameramani uye la ilaha wa Allah jawaru mazari ala kira kanu mani borode famala kunife la ilaha illallah fama ala kanu mani borode sigiri konofe la ilaha illallah ayuba yerefu khalifa ko ini bara la ilaha illallah hama kanu malufu kabari kanye dusugun kanuna la ilaha illallah hama deme baufu kabari kanye horonya kanuna la ilaha illallah Allah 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 ya Allah dante Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la takbir Allah akbar Allah aku ngana banta sa donc ni ngumi ka jani fe ka ta feri tellement que au voix de wa Allah ne kuti fa ka bon ni abanto ko ni be Ona ngo ko duma blabali ale jate do na so ne kumra jinga ba sheji ka do ere dami Israel ko majuna okay ajara turu me okay amba fo dante fo limina ona na wele leme ajara ni abenama ko ni ngake ko damne ni ngana ke ko labanye amina rabbi ala ka o yere bulume o ka barala ka sangorota da oni am bela jelima amina rabbi okay kan bako anyo de foyina
nka bi zikiri ko nka tɛna kɛ aw negela aw yɛrɛ bɔra ka nin sisan voix d'or ninnu ala mun ne tun tɛ fɛ a ka bila o de b'a aw yɛrɛ minnu sigi aw tɛ fɛ a ka bila fana mais a ma nɔgɔn fo an ka to ka dɔw tigɛ a ja la quoi ok an b'a fɔ ye toujours aw ka connecté to Mali Kunnafoni TV la aw ka j'aime ani commentaire baden kɛ an ka vidéo kan kana ɲinɛ dɛ j'aime Koni ka page j'aime Kalifa ka page j'aime Mali Kunnafoni page aw ka commentaire kɛ an bɛ ka commentaire n'a ka j'aime dɔrɔn de kɔnɔ an tɛ kɛ dɔwɛrɛ ni aw tɛ o an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ